O de ka kan bɛn bi kunnafoniw la suma bi. Bi ye juma ye, lɔhɔrɔma donba. Bi ye juma ye, bato kɛdon juma ye, bato fɛn bɛ kan fɛ a bɛɛ lajɛlen minɛba ye masa ramani Ala k'an ka bato kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ. Bi juma o bɛnnen bɛ nazara san kalo 9 na, septembre kalo don, Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛra kalo min kɔnɔ na, bi y'o tile 26 ye ka bɛn 2025 san ma. Farafin kalo min n'o ye lasiri fɔlɔ ye, bi y'ale tile 3 ye jate la san kalo 4 na don yira san 1447 san don de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ wulikajɔba dɔ kɛra Baro Mali. O ye kulu ye minnu bɛ yen n'a sɔrɔ u bɛ wulikajɔw kɛ ne ka se ka jateminɛ kɛ maaw kun kan, maa minnu b'u ka baara yɔrɔ n'olu cɛsirilen bɛ. Olu bɔra septembre kalo tile 22, n'o ye 22 septembre yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye, ka maa dɔw bɛ yen ne ka se ka waleɲumandɔn sɛbɛn d'olu ma. K'o kɛra cogo jumɛn la, kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Masinaba kɔfɛ, dugu min bɛ wele ko Sulɛyi, komini tun don arrondissement don nin waati na, o komini kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya na ale kɛrɛfɛ dugu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ma sɔn ka fara foyi kan ka jamana kɛlɛ, olu minnu bɛ yen ni gɛrɛntɛ sigira, olu nana ɲɔgɔn sɔrɔ Sulɛyi nin waati laban in na, ko gɛlɛya b'u la. K'o bɛ cogo jumɛn la, kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ, sigikafɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na bɛn ni kelenya kalo kelen min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ baara bɛ sigi o ko kama, o baaraw daminɛ an ka jamana kɔnɔ na, kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kunbaba ye bi, k'a fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lase balokɛra denkɛ fɔ Abulayi Kulubali. Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ ka k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na, min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye an bɛ don min na ko bi, Ɲɔnɔ ale kɛrɛfɛ Bewani ka na se Siribala ma, o yɔrɔw la bi wulikajɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u kan ka don kɛrɛnkɛrɛnnenya sigidala maa caman ka fɔ la ko jamana lakanabaaw bɛ ka wulikajɔ kɔni ka se k'a dili don o yɔrɔw la ye. O baara min bɛ sen kan, ko n'o kɔni tora tan, ko basi kɔni ko maa bɛ se k'a fɔ ko hakilisigi k'o bɛ ka na sigidaw kɔnɛ na. Ka sanga ni kunnafoniw ye, Siribalakaw ka donsoba n'i y'a sɔrɔ tun bɛ tali ka Baɲini Danbele la, ale min tun bɛ n'i y'a sɔrɔ n'ale tun ye Siribala ka se k'o bila ka taa donsodaga wɛrɛ kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa fara ɲugunkaw kan, a yirala k'a fɔ ko wulikajɔw barika bɔnnen nin waati na, ko a segira ka na n'a ka cɛdenw ka na Siribala nin waati na. U bɛ ka wulikajɔw kɛ fɛn fɛn jamana in ka lakana ye ka fara lakanabaaw kan, ko baaraw bɛ sen na. Kuma tɛ dɔwɛrɛ ye, bi wulikajɔ minnu bɛ sen, n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan basigi ni lafiya kama, jamana in bɛ se ka lafiya cogo min na, an bɛ dugawu kɛ o sababu bɔ kɔrɔ a bɛ bɔ tile bɛ Ala ka jamana ni k'a kolosuma. N'an bɔra ye, Sulɛyi ale bɛ Masina kɛrɛfɛ, Masina a b'o de fɛ, Masinaba kɔfɛ, Sulɛyi yɛrɛ ni Masina cɛ ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. K'a dɔn k'a fɔ Sulɛyi ye komini dugu ye, arrondissement dɔw fana. A yirala k'a fɔ ko Sulɛyi yɛrɛ ka sanga ni lakanabaliya, kɛrɛnkɛrɛnnenya waleyajugu kɛbaaw ye wulikajɔ minnu ta ka ɲɛsin maaw ma ba kɔfɛ, o kɛra sababu ye dugu minnu bɛ n'olu y'a yira k'a fɔ u ti jɛn n'u ka waleyajugu ka far'u kan cogo si kelen na, n'olu ma sɔn bɛnkan tali ma, n'u ye gɛrɛntɛ sɔrɔ, o dugu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya na o caman bɛ ka na Sulɛyi. O kɛra sababu ye u bɛ Sulɛyi kɔnɔna na wulikajɔw kɔni hali bi u bɛ ka wele bila ka ɲɛsin fanga ma k'u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Min ye Sulɛyi musolakaw, olu dɔw bɛ gɛlɛya min b'u la bi, u ye wele bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma. An k'u lamɛn. Nin ye Sulɛyi musow kumakan ye k'a lase an ka faamaw ma. An b'a deli u fɛ Ala kama, kira kama. Anw bɛ degun min kunna bɛ, an balimaw a y'a mɛn dɛ, faamaw a y'a mɛn dɛ, nka an b'a deli a fɛ Ala yɛrɛ kama. Hali bi a cɛsiri don dɛ, nka hali bi anw de b'a ɲini a fɛ a ka dɔ fara cɛsiri in kan, bari an tɛ jago kɔnɔ. Sumatiya natiya dɔgɔtɔrɔso fura taara, mɔgɔw bɛ bana taa yɔrɔ si t'an bolo a na tuguni. Mɛ don o don marifa bɛ ci an na yan. Faamaw an b'a deli Ala yɛrɛ kama, Ala yɛrɛ jati kama, a y'an fɛ gɛlɛn Ala kira n'Ala kira baraka kosɔn. Ka bɔ ala ka bɔ dɔ kɔrɔ, an bɛ Sulɛyi yan bi, gɛlɛya de y'anw fɛ yan. An b'a ɲini Asimi sa n'a kɔmɔ ani an ka jamanaden minnu bɛ, u k'a lajɛ Ala yɛrɛ kama. Tɔɔrɔ man kan, degun man kan, anw de bɛ k'o jira bi. An ko faso, an ko jamana, an ko Mali. Asimi k'a lajɛ, balo t'an bolo, safunɛ t'an bolo, tulu t'an bolo, nafɛn t'an bolo, bɔda t'an ɲɛ, dunda t'an ɲɛ. Don o don mugu b'an na, an don bɛ mugu la. Mugu ɲɛ min ko dumuni tanya, k'a lajɛ u k'a ma mɛn. A ta jara ka bɔ wani. Tɔɔrɔ de y'an se yan. Fanga nana an kɛ ɲɔgɔn kan, a jara n y'a bonya n'a ma. Ka tɔɔrɔ b'an kan bi. Foyi foyi t'an bolo yan, balo t'an bolo, foyi foyi t'an bolo la. Wa degun yɛrɛ b'an na, n'o ye marifa ci ye, don o don marifa ci. Lakana u k'o sabati, u k'a magɛn n'o yɛrɛ. An ka mɔgɔw k'a lajɛ, u k'i kuma di Asimi ma, u k'a kɛ Ala kama. An bɛ degun min na, bari surafana tɛ dɔw bolo janko tile la. An kɔni bɔra ka n'o jira bi, u k'a lajɛ an ye, u k'an golo magɛn. N'o tɛ denmisɛnninw m'an bolo dɛ, minnu tɛ se foyi foyi la, u bɛɛ bɛ kan bana bana a fɛ bi. Dɔgɔtɔrɔso t'an bolo, fura t'an dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ, a datugulen ma di diɲɛ yɔrɔ si sɔrɔ. O kɔni an ka kuma i k'aw fɔ an ye, a k'a lase u ma. Ne ye Hawa Kulubali ye bɔ Funu, dutigi ka bilamuso. An bɛna an cɛ kan se Asimi n'a kɔmɔgɔw ma, u k'an dɛmɛ n'u ka dɛmɛw ye. Anw kɔni, anw sɛgɛn bɛ yan bi, tɔɔrɔ b'an kan, baloko b'an na, dɔgɔtɔrɔso fura t'o ra. An b'u laɲini min k'u fɛ bi, u k'an magɛn n'u ka dɛmɛw ye. Baloko b'an na yan bi dɛ, foyi t'an bolo dugura yan, an sɛgɛn bɛ bi yɛrɛ de. Mɔgɔ kɔni fara ɲɔgɔn kan a diyara an ye, nka tɔɔrɔ min b'an kan yan bi, o ye sumako ye dɛ, ani nafɛnko, o tɔɔrɔ kɔni b'an kan yan bi. Nka hali bi hali sini, an b'u deli u k'an dɛmɛ n'u ka dɛmɛw ye Ala n'a kira kama. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Sulɛyi musolakaw, ni tun y'olu kan ye. Kuma tɛ dɔwɛrɛ ye, gɛlɛya min b'u kan ka wele bila ka ɲɛsin fanga ma, o wulikajɔ minnu na dɔ ka fara kɛtaw kan sanko u bɛ se ka lafiya sigi kɔnɔna na cogo min na. An bɛ dugawu kɛ, gɛlɛya de nana ni nin ye. Yarabi a se masaramani ye, gɛlɛya in Ala k'a kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na. N'an bɔra yen, ka sanga ni wulikajɔ kɛbaw ye wulikajɔ minnu kɛ, n'o dɔ kɛra kɛ dɔ k'a fɔ ka se ka tasuma don taji mɔbili dɔw la. Kabini o kɔni kɛra kunnafoni na yɔrɔ caman na bi, ko maa dɔw de b'a la ka taji yɛrɛ k'a wajibi gɛlɛya k'a sɔrɔ minnu b'u bolo o ma ta gɛlɛya min na dɛ. Kabini u kɔni ye nin ye ka ban, u bɛ kɛ dɔw fɛ ka kɛ sababu ye ne ka se ka gɛlɛya lase maaw ma. Maa caman b'a fɔ bi yɔrɔ caman na ka fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan, jagokɛla k'a ɲini k'a fɔ E min b'a la ka jago kɛ, an bɛɛ lajɛlen ye jamanaden ye. N'a fɔra ko fɛn min bɛ yen k'o bɛ ka gɛlɛya jamana kɔnɔ, a bɛ e bolo, kana sɔn k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ de nana k'i b'a gɛlɛya. An ka sabali, an ka feere sɔngɔ na, an y'a ta sɔngɔ min na, ni min bɛ sɔrɔ a la, a kana kɛ k'a fɔ ko nin gɛlɛya in dan kun bɔra dama. N bɛ n jija o fɛ ka sin k'o kɛ, i ka dɔn ka sababu ye dɔrɔn ka gɛlɛya lase mɔgɔw ma. An bɛ fɛn min fɔ, an bɛ yɛlɛ ka sɔn nɔgɔya ma, o de bɛna kɛ sababu ye jamana in kɔnɔ na, an bɛ lajɛlen bɛ jɛ jamana in, an mago bɛ basigi min na, o bɛ sabati. Min ye sankaw olu ka, i ka dɔn k'a fɔ jalikundigi ale yɛrɛ ka fɔ la, ko ale dabali banna. N'a fɔra k'a fɔ gɛlɛya ma se yɔrɔ min na dɛ, ko maa dɔw de b'a la k'a wuli k'a s'o ma. U bɛ fɛn min fɔ, taji k'a san litiri kelen fi fo 400, olu yɛrɛ y'o kɛ yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ a ma se o ma. Olu yɛrɛ fɛ taji bɛ yen wa, dɔw b'a la k'a ese ka sin ka fɛn dɔ la dama ka gɛlɛya lase jamanadenw ma. An ka sabali, an ka n'o kɛ ɲɔgɔn na, k'o sababu kɛ waati de don, a nana wa a bɛ bɔ. N'an bɛɛ lajɛlen jɛra k'an fanga fara ɲɔgɔn kan, an b'a gɛlɛya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na. Ni Ala sɔnna ma, a bɛ kɔ don. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma.